O la bɛ jumɛn an bɛ ala kira ka duwawu de kan. Kira tun bɛ duwawu minnu kɛ, an y'o de daminɛ. N'an ye wagati kɛ, an b'o bila, an na don baabu wɛrɛ kɔnɔ. Arajo islamic, a bɛ kuranɛ ni hadisa de nɔfɛ. Hadisa, kira ye baara minnu kɛ, olu ɲɛfɔli, a b'o nɔfɛ. Kuma anw de hami bɛ anw de la ni fɛn wɛrɛ ye min tɛ ala ko ye. Ala kira hami kun t'a la min tɛ ala ko ye. A ka kabila, a m'i jigi da o kan, a m'i jigi da mɔgɔkɛ kan, a m'i jigi da wari kan, a m'a jigi da foyi kan fo Alahu taala. I b'o dɔn, an bɛna minnu f'i ye, olu lahala la, kira ka lahala bɛɛ ni fɛn fɛn nana a ma, a t'i jigi da foyi kan, a b'i ɲɛsin Alahu taala kelen pe de ma ka Ala wele. Ala dun y'a wasa fɛn bɛɛ la, fɛn bɛɛ wa silamɛkɛ bɛ ten. Mɔgɔ min bɛ yen n'i ɲɛsin Ala kelen ma, ni ko nana, i ma foyi ye, i ye Ala bonya ni fɛn bɛɛ ye ka to Ala kɔfɛ. Walaysa wara Allahi lil mari mazhabu, adamaden taayɔrɔ t'i bolo Ala kɔfɛ. N'i ye Ala to yen, ko yɛrɛ taayɔrɔ t'i bolo. O de kosɔn a nana kira ka dugawu de la ko la man la malja'a wa la manja min Allahi illa ilayhi. Ni maa min bɔra Ala yɔrɔ, kisi yɔrɔ t'i bolo, dugutigi yɔrɔ wɛrɛ t'i la, fo n'i seginna ka taa ale Ala kelen ma. Kuma anw bɛ waati min na sisan, ka segin ka taa Ala ma n'an ka fɛn bɛɛ ye, dugawu fɛn o fɛn n'an b'a kɛ, an ka Ala deli. An bɛ wagati kɔnɔ, masiba kɛlen bɛ ka jamana bɛɛ lajɛlen lɔbɔ, balaw kɛlen bɛ ka jamana bɛɛ lajɛlen lɔbɔ. Balaw ni masiba foyi dun t'a kunbɛn ni dugawu tɛ. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam, foyi ma latigɛ ani balaw foyi t'a kunbɛn min ka jugu a ma ka tɛmɛ dugawu kan. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam. O tuma an bɛ ala kira lamɛn ni lahala minnu kun nana, an ye dɔ fɔ aw ye. Ni lahalaw nana, tun bɛ fɛn minnu kɛ, an k'u lamɛn, i yɛrɛ ka se k'a dɔ kɛ. Komi technicien minnu bɛ yan, n'olu b'an ta, an bɛ min fɔ, minnu bɛ yan nɔ, n'olu bɛ baara kɛ yan an fɛ yan, an bɛ dɔw sɛbɛn ka d'u ma, minnu bɛ se ka a yɛlɛma k'a kɛ faransɛ ye, k'a faransɛ sɛbɛn latɛn na, o bɛ dɔw dilan. A dɔw bɛ na, a dɔw wagati bɛ gɛlɛya, mɔgɔw bɛ na ka sɔrɔ a ma ban. Nka sa, an bɛ fɛn fɛn kɔni fɔ, nɔti talen b'a bɛɛ ka kelen kelen, parce que kunfɛ kuma tɛ. Kitabu ka sɛbɛnnen don, a kitabu fɛn minnu sɛbɛnnen bɛ a b'a kɔnɔ. Wagati bɛɛ ni nana ɲininkali kɛ, a bɛ se ka sɛbɛn ka d'i ma k'a faranfasiya f'i ye. Ni maa min don, man jadda wajada, maa min n'i jija, i bɛ fɛn min i b'a sɔrɔ. Ala ko walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ni maa min jija anw masa ɲinini na, an b'o tigilamaaw kana k'u bila an ka kisi siraw kan. Kuma an bɛna dugawu de fɔ. I y'a dɔn, ala kira sallallahu alaihi wasallam, an y'a f'i ye don an ka kalan jɔyɔrɔw de kan n'a ye dugawu ta ye. Ala kira kun kɛra yadu inda karibi, ni ko gɛlɛnbaw nana, arabu ko ko gɛlɛn ma karibi, ko gɛlɛn ma ko sidda, ko gɛlɛn ma ko akaba. Arabukan na ko gɛlɛn tɔgɔ ka ca. Ni ko gɛlɛn, ko gɛlɛn o ko gɛlɛn n'a kun ye ala kira sɔrɔ, a bɛ ala wele ni jumɛn ye? Bari ka kamanagan di adamaden ma ka ala bolo, o y'i ɲɛsin min yɛrɛ faransɛ i bɛ hakili lasigi la ka kamanagan d'i ma. Sisan n b'a f'i ye, silamɛ masakɛ tɛmɛnen dɔ don, ale a taara ni dungɔ fɛ, a ye muso furu. Muso in kun ka d'a ye kosɛbɛ. Ani muso in sigilen bɛ, k'u ko ala ko nisɔndiya, ko maa tɛ tile kelen kɛ nisɔndiya la, ko ale b'o kɔrɔfɔ k'o tɛ tiɲɛ ye, k'ale n'a muso in bɛna tile kelen dafalen kɛ nisɔndiya la. Mɔgɔw y'o min fɔ, kuma ala kɛra y'a fɔ ko maa tɛ tile kelen dafalen kɛ nisɔndiya la. N'i bɛ nisɔndiya dɔrɔn, nisɔndiya bɛna kɔnɔ. A ko o tɛ tiɲɛ ye, k'ale bɛ olu bɛ bi tile dafalen kɛ nisɔndiya la. Raisin bɛ ani muso bolo, muso bɛ ka raisin dun, muso ye raisin ta ka bila a da dɔrɔn, raisin ye muso sɛgɛrɛ kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka bala t'a la, foyi ma sɔrɔ ka muso sara yɔrɔnin kelen bɛɛ. Yarɔ fujunu min diyara ale fɛ, o ka jugu ni fujunu tɔ ye. Maa si tɛ yen, maa tɛ yen. Yarɔ foyi man jugu ka tɛmɛ kuma kan. N'i ye ko o ko n'i b'a kɛ, kana kuma. N'i kumana dɔrɔn, i bɛ jarabi. Ala kana an jarabi. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ni ko gɛlɛn kun nana, a bɛ jumɛn fɔ? لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. كده من اسمنا الأعظم دي هذا تقبل يكون كده ما ورثني على لا إله إلا الله ما ورثني على العظيم والذي مسبي الحليم من مصدر مصمم لا إله إلا الله ما ورثني على رب العرش العرش مدو العظيم من ربه لا إله إلا الله ما ورثني على رب السماوات sankolo wolonwula ma don wal ardi dugumakolo wolonwula ma don wa rabbul arshi l'arshi ma don alkarim min ka bɔ. Kira bɛ nin dugawu de kɛ ni ko gɛlɛn nana: la ilaha illallah al-azim al-halim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. Duwawu fɔcogow bɛ yen, yɛlɛma yɛlɛmanen don. Nafa nin y'a sabatilenba dɔ ye. Kira tun bɛ nin kɛ ni ko gɛlɛn kɛra, ko gɛlɛn mana na dɔrɔn, a bɛ nin duwawu de kalan. Wa kana alayhi salatu wa salam, ala kira kun kɛra, ala ma kisi nɛɛma jira a ma, idha hammahu amrun rafa'a rasahu ila as-sama wa qala subhanallahi al-azim. Ni ko nana ala kira ka min hami ko ye, bari maa sigilen, u bɛna kuma dɔ f'i ye, fɛn min bɛ hami n'a ye, maa sigilen, ko dɔ bɛna f'i ye walima ko dɔ bɛna f'i la n'a a b'i hami kosɛbɛ, o ye diɲɛ yɛrɛ tɛna a taa cogo ye. N'o ɲɔgɔn hamina ko tun ye ala kira sɔrɔ dɔrɔn, a tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ, a t'a fɔ a ye taa karisa wele walima a ye taa karisa wele ka na, a b'i kunkolo kɔrɔta, a bɛ sankolo filɛ. N'a ye kunkolo kɔrɔta, a b'a fɔ ko subhanallah, saniya bɛ ala ye, al-azim, masa min ka bon, subhanallah al-azim, parce que nin sura al-azam de subhanallah. Suratul kahfi kɔnɔ, a nana ye, ala ko ko al-malu wal banuna zinatul hayati dunya, ko nafolo caman ani denkɛ caman, diɲɛ ɲɛnamaya kuntagala surunni masiri de. A ko wal baqiyatu, fɛn minnu bɛ to sa, as-salihati, minnu ka ɲi, khayrun inda rabbika thawaban, a ko o de ka fisa i ma yɔrɔ baraji la, wa khayrun amalan, o de ka fisa natafɛn na n'i b'i nata d'a kan, n'i tɛ taa fɔ a kɔ. Baqiyatu salihati, o ye jumɛn ye sa? Ala kira de nana ka na walawala, parce que kuranɛ jiginna ala kan. Ala ko suratu nahali kɔnɔ: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Anw masa ye kuranɛ jigin ka se Muhamadu ma mun kosɔn? I ka fɛn bange maaw ye, fɛn min n'o jiginn'u ma. Ni kuranɛ aya nana ni min kɔrɔ ma dɔn, maaw bɛ na, ala kira b'a fara baasiya kɔ. Nin ye kuma toniw, nin y'a dɔ ye, baqiyatu salihati. Kira k'u ma ko baqiyatu salihati ye min ye, a ko subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Nin kumakan duuru nin de ye baqiyatu salihati ye. Subhanallah ye kelen ye, alhamdulillah ye kelen ye, allahu akbar ye kelen ye, la ilaha illallah ye kelen ye, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ye kelen ye. Nin de tɔgɔ ye ko baqiyatu salihati. Kira y'a walawala o de kosɔn. A fana a ka mantonw bɛ kisi cogo min, ni seli fana selili fɛ, i b'a fɔ ko subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. N'o banna, o 33 sigiyɔrɔma saba bɛ 99 ye. A ko i bɛ 100 dafa ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Maa wɛrɛ tɛ ni Alahu taala tɛ, ale kelen don, filanan t'a la, masaya y'a ta ye, tanu b'a ye, ale de bɛ mɔgɔ ɲɛnamaya, ale de bɛ mɔgɔ faga, hɛrɛ b'ale de bolo, wa ala bɛ se fɛn bɛɛ la. I bɛ nin siɲɛ kelen kɛ k'a dafa 100 la. N'i ye nin kɛ, n'i ka jurumu bɛ ka bɔ dugu ma ka taa sankolo la, n'i ka jurumu b'o bɔ fa la, nin kɛli b'a o yafa i ye. Ala kira de ko ten, sallallahu alaihi wa sallam. Ma nin de ye subhanallah. Maa kana ɲinɛ ala kɔ. Ala jɔnw, n'i ye ko f'u kɛrɛfɛ dɔrɔn, min ka bon hakili ma, a t'i jaabi, a b'a fɔ subhanallah walima u k'a fɔ allahu akbar. Subhanallah, saniya bɛ ala ye, al-azim, masa min ka bon. Ala kira kun b'o di, ko gɛlɛn tunna kan dɔrɔn, ni fɛn min ye haminanko ye, a b'i kunkolo kɔrɔ, a bɛ sɔn, a bɛ ko subhanallah al-azim, saniya bɛ ne ma ye, masa min ka bon. Ni hadisa Tirmidhi nana n'a ye, a bɛ yɛrɛ de y'a lakali ko ala kira y'a fɔ, ala ma kisi nɛɛma jigin ma, wa kana alayhi salatu wassalam, ala kira kun kɛra ko kura, ala ma kisi nɛɛma jigin ma, idha karabahu amrun, ni ko gɛlɛn ye, ko nana jigi don a ma, idha hasabahu amrun, idha karabahu amrun, a bɛɛ ye kelen, ni ko nana gɛlɛya don a ma, fa i bɛ hami min ye, yarɔ ni haminan ko nana jigi don, jigi bɛ don mɔgɔ ɲɛ la, u bɛ kinaya ko n'o de ye ko ni ko ye jigi don a ɲɛ la, a bɛ mun fɔ? Yɔrɔ tɛ girin ka maa wele, a bɛ tile de ka ya hayyun ya qayyumu bi rahmatika astaghithu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Ni ismina al-azam di ala tɔgɔba de ye nin ye. Kira ka dugawu kun don. Kitabu minnu bɛ yen, al-wird al-mustafa bɛ Abdul Aziz Saadu fa de ye wird al-mustafa kitabu in bila, a b'a kɔnɔ ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Hakɛ yɛrɛ sɛbɛnnen bɛ, ni ko nana ma, ni ko gɛlɛn, i b'a kɛ siɲɛ 1000. Ya hayyu, ya masa ɲɛnama, ya qayyum, masa min jɔlen bɛ ni a ka danfɛnw ka ko dilanli ye, bi rahmatika, n'i ka hinɛ ye, astaghithu, ne bɛ n dama kasi la, i ka hinɛ, n b'o n dama kasi la, i k'i ka hinɛ kɛ n ye. N'i ye nin kɛ dɔrɔn, siɲɛ 1000, wallahi ko mana gɛlɛn i ma cogo o cogo, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, n'i bɛ nin kalan siɲɛ 1000, n'i mana dɔgɔkun kɛ nin kɛ ko o ko la, Alahu taala b'o nɔgɔya i ye. Ya hayyu ya qayyum. Birahmatika astaghiithu. E ko ko ka Ala wele siɲɛ kelen, a tɛ e laminɛ. Min ka di Ala ye, e m'o kelen kɛ i yɛrɛ kɔnɔ, hali n'i y'a kɛ a man ca. Min ka bɔ a ye, i da b'o de la, i bɛ k'o dɔrɔn de kɛ. Ala b'e laminɛ cogo di? A ɲɛ t'i la o. I bɛ n'a ka nin, ni mɛnna k'a b'a dɔn ko ja, ka cɛ in hakili bɛ n na. A y'a dɔn ko tigi b'a la sisan, min ni sɛtanɛ ka taasira tɛ kelen ye. I bɛ Ala wele de, n'i y'a wele a b'i laminɛ. Ya hayyu ya qayyumu birahmatika astaghiithu. An bɛ ka minnu kalan a ye sisan, kasɛti bila di yan nɔ. Ni maa min b'a fɛ i kana tɔɔrɔ caman yɛrɛ la, i bɛ a kasɛti di yan, o bɛ kasɛti enregistré, i bɛ kasɛti sɔngɔ ye 100 ye, enregistrement sɔngɔ ye 100 ye. O min filɛ o ye, o de bɛ bila kɛsu kɔnɔ. Baarakɛden minnu bɛ yan, technicien minnu bɛ yan, ani maa minnu bɛ arajo la, a bɛ k'olu de sara. O yɛrɛ t'u ka sara bɔ yɛrɛ, o kasɛti sɔngɔ tɛ sara yɛrɛ bɔ. I bɛna kasɛti min san, e bɛ nafa sɔrɔ a la, min fɔra i b'a mɛn, arajo so yɛrɛ nafa sɔrɔ ni sababu ye. Kira kun ni ko y'a hami, ni ko nana dibi don a ɲɛ ma, a b'a fɔ ya hayyu ya masa ɲɛnama ya qayyumu, masa min jɔlen bɛ n'a ka danfɛnw ko dilanni ye, astaghiithu, ne bɛ tɔnɔmakɛ ɲini kɛ birahmatika min ka hinɛ ye, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghiithu. Abu Dawud nana ni hadisa in ye, Anas de ye hadisa in lakali. Anas ye jɔn ye? N y'a f'i ye n ko cɛ min ye baara kɛ Ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam san 10, a bɛ kira nɔfɛ ka na na Madinɛ, a b'a nɔfɛ ka baara k'a ye. O Anas bin Malik de ye nin hadisa in nati. Ala kira ye dugawu de kɛ Anas ye. An bɛna se kira ka dugawu tun bɛ jaabi cogo min, an bɛna o ɲɛf'i ye. I ko i yɛrɛ k'a dɔn. Bɔn dugawu bɛ jaabi ni taamasiyɛn minnu ye, an ye dɔ fɔ o la bi, ni Ala sɔnna an na segin a dɔ kan. Wa qala alayhi salatu wa salam, Ala kira yɛrɛ y'i kanto, Ala ma kisi ni nɛɛma jiginra a ma, a ko ma karabani amrun illa tamassala li Jibril fa qala ya Muhammad qul توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Kira ko ni ko kun y'ale hami dɔrɔn, Seydina Jibril y'i jɔ ale ɲɛkɔrɔ dɔrɔn, n'a y'i jɔ a b'a fɔ a ma ko Muhammad, a fɔ tawakkaltu, ne ye n wakali sɛbɛn ala alhayyi, masa ɲɛnɛma kan, alladhi, masa min, la yamutu, n'a tɛ sa fiyewu, walhamdulillah, tanu bɛ Ala ye, alladhi, masa min, lam yattakhidh waladan, masa min ma den minɛ k'i jigi da o kan, walam yakun lahu sharikun fil mulki, jɛɲɔgɔn ma kɛ masa min na a ka masaya dilanli la, walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli, maa t'a bolo n'a b'i jigi sɛmɛ o la ko maa bɛna dɔgɔyama s'a ma, ni dɔgɔyama sera a ma k'o tigilamaa k'a dɛmɛ, wa kabbiruhu, Ala bonya takbiran bonyani na. Rawahu Tabarani, Tabarani ni hadisa in nati, Abu Hurairah de ye hadisa in fɔ. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni ko gɛlɛn kun y'a sɔrɔ dɔrɔn, Seydina Jibril b'a fɔ, a bɛ n'i jɔ a ɲɛkɔrɔ, a b'a fɔ ko kira k'a fɔ tawakkaltu ala alhayyi alladhi la yamutu walhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Seydina Jibril bɛna i jɔ a kɔrɔ ɲɛkɔrɔ k'a ka nin fɔ, k'a k'a fɔ n ye n wakali sɛmɛ masa ɲɛnama kan, masa min n'a tɛ sa fiyewu, ni Ala tanu, masa min n'a ma den minɛ k'o k'a jigi ye, jɛɲɔgɔn tɛ masa min na a ka masaya labɛnni na. O tɛmɛnen kɔ, kotigi tɛ masa min na ni dɔgɔyama bɛ s'a ma, n'o tigilamaa b'a dɛmɛ a ka dɔgɔyama kɔnɔ. A ko Ala ye n bonya bonya la. Nin de Seydina Jibril tun bɛna nin fɔ ale ye Ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam. N ka segin a dugawu in kan ko Seydina Jibril b'a ni ko gɛlɛn y'ale sɔrɔ dɔrɔn, a bɛ n'i jɔ a b'a fɔ ko Muhamadu, a fɔ tawakkaltu ala alhayyi alladhi la yamutu walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan walam yakun lahu sharikun fil mulk walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. A fɔ tawakkaltu, ne ye n wakali sɛmɛ ala alhayyi, masa ɲɛnama kan, alladhi, masa ɲɛnama min, la yamutu, n'a tɛ sa fiyewu. Ni maa maa kɛr'i jigi ye dugukolo kan, i bɛ sa. I karamɔgɔ kɛr'i jigi ye, a bɛ sa. I fa kɛr'i jigi ye, a bɛ sa. Diɲɛ maa maa mana k'i jigi ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ sa. Nka n'a Ala y'i jigi ye, Ala tɛ sa fiyewu. Walhamdu, tanu lillahi, o bɛ Ala ye, alladhi, masa min, lam yattakhidh waladan, masa min ma den minɛ, walam yakun lahu sharikun, jɛɲɔgɔn ma kɛ masa min na, fil mulki, a ka masaya labɛnni na, walam yakun lahu waliyyun, kotigi tɛ masa min fɛ, min adh-dhulli, n'o bɛna a dɛmɛ dɔgɔyama kɔnɔ, wa kabbirhu, Ala ye n bonya takbiran bonya la. Seydina Jibril de bɛn'i jɔ Ala kira ɲɛkun tile la k'a fɔ k'a ka nin fɔ. Nka sahabe ni min bɛ fɔ a ye nin bɛɛ ye kuranɛ aya de ye. Fɔlɔ ye min y'o de ye tawakkal ala alhayyi alladhi la yamut o bɛ suratul furqan kɔnɔ. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. O ye suratul Isra'i laban yɔrɔ ye. O tuma n'i y'a lajɛ i b'a dɔn o de la Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ka lahala bɛɛ kun ye Ala ye. Fɛn fɛn mana n'a sɔrɔ a bɛ Ala de kɔfɛ. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi dalla kira ni fɛn kun tununa ale yɛrɛ bolo walima ni maa nana a fɔ a ye ko n ka fɛn tununa a bɛ dugawu min kɛ fɛn tununnen yeli la n'i ka fɛn tununa dɔrɔn n'i nana a fɔ a ye a b'a fɔ ko allahumma radda dallati wa hadi dallati anta tahdi min ad-dalalati urdud alayya dallati bi'izzatika wa sultanika fa innaha min ata'ika wa fadlika allahumma راد الضالة وهادي الضالة أنت تهدي من الضلالة اردد علي ضالتي بعزتك وسلطانك فإنها من عطائك وفضلك. طبراني ناني هرزاي أن الناس جامع الصغير كانوا ابن عمر بياخذ سلمة بن عبد الله بيدوين قال قال كلا كنكرة مثل كنا أبا فيام e de bɛ fɛn tununnenw lasegin e de bɛ fɛn tununnenw kana ala e de bɛ maa kana ka bɔ filibagantɔya la ne y'a ɲini i fɛ ne ka fɛn min tununnen bɛ n bolo i k'a lasegin ka na d'u ma a kɛ n'i yɛrɛ ka bonya ye ani i ka fanga ye i k'a dɔn ne ka fɛn min tununnen filɛ n bolo e de y'a di yan wa e ka fisamantiya don n'i y'a ni nin fɔra dɔrɔn sababu o sababu i ka fɛn tununnen ye a bɛ ye ka sɔrɔ ni nin dugawu kɔni kalan fɛn mana tunu n'a fɔra i ye a tunu yɔrɔ dɔw ta n'i y'a fɔ dɔw ye tile 2 tile 3 kɔnɔ a fɛn fana bɛ ye cogo bɛɛ a bɛ ye allahumma radda dallati wa hadiya dallati anta tahdi min ad-dalalati urdud alayya dallati bi'izzatika wa sultanika fa innaha min ata'ika wa fadlika. Tabarani nana ni hadisa ye a bɛ jami sahih kɔnɔ Seydina Umar denkɛ Abdullahi Ala kira ye min ka seereya minɛ a kelen bɛ se ka seereya minɛ kalo jɔli la o de ye hadisa in fɔ nin kun ye kira ka dugawu ye wa kana sallallahu alaihi wa sallam ala kira kun kɛra yad'u hakaza bi batini kaffayhi wa zahirihima kira ni a tun bɛ dugawu kɛ a b'a bolo ɲɛsin sanfɛ walima a b'a bolo dabiri a b'a fila bɛɛ kɛ bolo sokɔnɔna a n'a banakɔla a bɛ dugawu kɛ ni nin bɛɛ ye Abu Dawuda nana ni nin ye Anasi de y'a fɔ wala o dɔw bɛ yen n'i ye kuma jugu fɔr'u ye u b'u bolo gosi duguma u t'o mɔgɔ ɲɛ la fiyewu ni ɲuman fɔra u b'u bolo lɔ sen na bon bolo gosili min bɛ duguma o de ye balawufɛn masibafɛnw ɲɔnini ye u b'a fɔ ma ko dafu ka fɛn ɲɔni ka bɔ i ma bon ala kira tun bɛ dugawu kɛ ni bolo sokɔnɔna ye a b'a mɔ a ɲɛ la a b'a kɛ ni bolo kɔkanna ye maana kɔkanna bɛ ɲɛsin a ɲɛda ma bolo ɲɛfɛla bɛ sin dugumakolo ma kira ye dugawu kɛ nin cogo fila bɛɛ lajɛlen na Abu Dawuda ye hadisa in lakali Anas de ye hadisa in fɔ Abu Musa al-Ash'ari ko komi a bɛ Bukhari yɔrɔ daa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama a ko ala kira ye dugawu kɛ don dɔ la thumma rafa'a yadayhi ko tuma min n'a ye dugawu kɛ a y'a bolo fila kɔrɔta ni dugawu ye hatta ra'aytu bayada ibtayhi f'ale y'i to ka ala kira kamankɔrɔla fila jɛman ye ale tun bɛ duloki kelen de don ka caya turusi kun t'a ka dulokiw kɔrɔ ka fini 2 don ka 3 don complet don o ye bidiya daminɛ min ye anw fɛ o kun t'olu fɛ yen i y'a faamuya nka sa bidiya min don ɲuman don mubahu don a dagalen bɛ i bɛ se k'a kɛ foyi t'i la a ko kira ye dugawu kɛ Abu Musa al-Ash'ari de ye hadisa in fɔ a ko ala kira ye don da a ye dugawu kɛ a bɛ hadisa ka hadisa min f'i ye nin ye a bɛ Bukhari bolo a b'o ka dugawu yɔrɔ la kira ye dugawu kɛ don la a y'a bolo fila kɔrɔta ni dugawu ye ko ale Abu Musa al-Ash'ari y'i to ka kira kamankɔrɔla fila jɛman ye al-Imam Ahmad ko ani Hakim ani Abu Dawuda annahu ni cɛ saba bɛ ko ko ala kira ala ma kisi nɛɛma jigira a ma kana yarfa'u yadayhi n'a bɛ dugawu kɛ a b'a bolo fila kɔrɔta haziwa mankibayhi ka se kamankun fila kɛnɛ ɲɔgɔnya la n'a bɛ dugawu a bolo kɔrɔta ka se nin hakɛ la wa fi riwayati Ibn Majah Ibn Majah ka lakalicogo la wa yabsutuhuma a bɛ bolo fila fɛnsɛ a b'i bolo kɔrɔta ka se ka tila k'a bolo fila yɛngɛ tan Abdullah ibn Abbas ye min lakali kana ko ala kira kun kɛra sallallahu alaihi wa sallam idha da'a ni kira tun bɛ dugawu kɛ damma kaffayhi a b'a tɛgɛ fila fila a b'u nɔrɔ ɲɔgɔn na Wa ja'ala butunihima mimma yali wajhahu, a bɛ bolo kɔnɔ sokɔnɔna, a b'o ɲɛsin a ɲɛda ma, a bɛ dugawu kɛ ten. Ni dugawu banna, a bɛ dugawu mɔ a ɲɛ la. Nka a nana lakali cogo dɔ la ko wala yamsahu bihima wajhahu fil kunuti. N'a tun bɛ kunutu kɔni kalan, kunutu de ye jumɛn ye? Kunutu ye u bɛ seli, u bɛ fajiri nafila, fajiri selili la, arakan laban duwawu min bɛ kalan kalan bannen kɔ. Anw fɛ, anw b'a kalan fajiri la. Makankaw bɛ kunutu kɛ fitiri n'u ye arakan sabanan, u mana rukuni kɛ, n'u wulila k'i jɔ, alimami bɛ duwawu kɛ, a b'a duwawu bange kɛnɛ kan. Kira kun b'i bolo kɔrɔta nka k'a t'a mɔ a ɲɛ la. O tɛmɛnen kɔ, a bɛ kunutu olu bolo fajiri selili la, u b'a kɛ n'u ye rukuni kɛ ka tila tuma min, alimami bɛ wuli k'i jɔ, makankaw bɛ u b'a duwawu kalan. A bɛ k'olu bolo fitiri ani fajiri la. O tɛmɛnen kɔ, n'u ye safi ni witiri seli, witiri bannen kɔ, u mana rukuni kɛ ka wuli k'i jɔ, u b'u bolo fila kɔrɔta ka duwawu kɛ. O de kun o ye kun ye kunutu ye. Ala kɛra o kɔni kun na, a tɛ kunutu duwawu, a t'o sa ala ɲɛna, bari kunutu duwawu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kisi ɲini de ta ani kafiri danga. I bɛ Ala tanu fɔlɔ: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu, nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nakhla' wa natruku man yakfuruka. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد، إن عذابك بالكافرين ملحق. Nin ye kunutu dɔw ye, duwawu kelen t'a la, nka sani ni talen bɛ dɔw bolo. Allah dɔw ta ye Allahumma ahdini fi man hadayta, olu b'a a nati sira kan n'a y'i ja. Kunutu duwawu dɔw bɛ yen, n'i b'a fɛ ka Ala diinɛ juguw danga, mankaw b'a kɛ tuma min ni kafiriw ye kɛlɛ ta ka ɲɛsin silamɛ dɔw ma, o bɛ duwawu kɛ silamɛ ninnu ye ka kafiriw danga. Duwawu bɛ yen, n'i y'a dɔn k'a fɔ ko dangani b'a kɔnɔ, ni kira y'o ɲɛsin kafiriw ma, a bɛ se ka bɛn k'o duwawu bɛɛ don ka kunutu la. N'a y'i ja, i b'a janya, n'a y'i ja, i b'a a surunya. A bɛɛ tɔgɔ kunutu. Kunutu de tɔgɔ ye ko duwawu. N'o tɛ duwawu ni kunutu kɔni na, Ala kɛra k'o tɛ duwawu mɔ a ɲɛ la. N'a bɔra kunutu la, n'a tɔw a b'a b'a a mɔ a ɲɛ la, a t'a a kun t'a mɔ a ɲɛ la n'a bɛ seli kɔnɔ walima n'a bɛ seli kɔ kan, a t'a mɔ a ɲɛ la. O tuma seli kɔ kan k'a mɔ, n'a tɛ seli kɔnɔ f'a bɛ seli kɔ kan, duwawu minnu bɛ kɛ, a tun bɛ duwawu mɔ a ɲɛ la. Nin ye Ala kɛra ka duwawu dɔ ye, a tun bɛ duwawu kɛ ko kelen minnu na, an ye dɔ f'u ye. Kira yɛrɛ ka duwawu tun bɛ jaabi cogo di sa? N'a ye Ala wele dɔrɔn, Ala tun b'a lamɛn. O tuma an bɛ damadɔw f'u ye, a ye duwawu kɛ fɛn minnu na, n'olu minɛna, n'o ɲana a tigilamɔgɔw bolo. Ibnu Saad o nana n'a ye ka bɔ Anasi ma. Anasi ko: da'ali nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. A ko Ala kira ye duwawu kɛ ale Anasi ye. A ye jumɛn fɔ? A ko: Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil umrahu waghfir lahu. A ko: Ala, n y'a ɲini fɛ i ka Anasi ka nafolo caya. Ya Rabbi, Ala m'o kɛra an ye. A ko i k'a den caya. Ala m'o kɛra an ye. A ko i k'a si kuntagala janya. Ala m'o kɛra an ye. Ala ye jurumu min kɛ, k'o yafa ye. A ko Ala, an fana bɛ dugawu kɛ, Ala ma nin bɛɛ kɛra an ye. Kira nin dugawu: Ala, n y'a ɲini fɛ i ka Anasi i ka nafolo n b'a bolo k'a caya, kelen. A filanan, i k'a den caya. A sabanan, i k'a si kuntagala janya. Ala ye kɛ yafa ma. Nin ko dugawu ko naani, Ala kɛra nin dugawu kɛ Anasi ye. Anasi ko: faqad dafantu min sulubi mi'atan wa ithnaini. Ale yɛrɛ a ye a yɛrɛ a kɔrɔ den, a ye min si don, ale Anasi ye den min si don, maa 102. A yɛrɛ woloden minnu sara n'a ye si don, maa 102, ni kira ka dugawu ye. Wa inna samarati la tahamilu fi sana marratayn. Kira ye dugawu kɛ ale ye, ale ka ntamaro tun bɛ den san kɔnɔ siɲɛ fila. Tɔw ta tun ye siɲɛ kelen, ale ka ntamaro tun bɛ den san kɔnɔ siɲɛ fila. Wa qad baqitu ata sa'iltu hayata. Ale tora tɔw kɔ fo ɲɛnamaya nana nege bɔ ale la. Warju arabiya ko naani na, ko a sigilen bɛ k'o makɔnɔ, a b'o jigiya min ye ko Ala ka yafa i ma ye. Maana nafolo cayara, den cayara, ni kuntagala jan sɔrɔla, a ko n'o sɔrɔla, a tɔ ye yafa ta, o bɛ Ala de bolo. K'a sigilen bɛ k'o kɔnɔ, a b'o majigi, a b'o jigiya. Ala ma nin kɛra n'aw ye. Wada'a sallallahu alaihi wa sallam. Ala kɛra ye dugawu kɛ don la, sahaba dɔ bɛ yen. A tɔgɔ ko Malik bin Rabi'ata, a bɛ bɔ kabila min na wa ko Saluli. Malik bin Rabi'ata Saluli, a ye dugawu k'a ye an yubaraka lahu fi waladihi, ko Ala ka barika don a ye a denw na. Fa wulida lahu samanuna zakaran, dugawu kɛra cɛ ye, a ye den 80 de sɔrɔ, den 80 o de wolola ye Ala kɛra ka dugawu kɔfɛ, den 80. Rawahu Ibn Asakira, Asakir den o ye nin hadisa in lakali. Wa arsala alayhi salatu wa salam ila Ali yawma Khaybara, don na Sayyidina Ali Khaybara don, Khaybara kɛlɛ yɛrɛ minɛn bɛ cɛ don min na, a sɔgɔma joona Ala kɛra ye maa ci ka taa Sayyidina Ali ma. Wa kana armada, nin don Sayyidina Ali ɲɛ fila bɛ k'a dimi, ɲɛdimi b'a la. Fatafala fi aynayhi, a nana min kɛ ko mɛlɛko ɲɛ k'a ka fini bɔ a kun na, a ye fini bɔ, Ala kɛra y'a daji barikama cɛ a ɲɛkisɛ fila la. Wa qala, kira ko Allahumma azhib anhu al-harra wal barada, Ala n y'a ɲini fɛ funteni min bɛ maaw tɔɔrɔ funteni wagati i k'o ta ka bɔ Sayyidina Ali ma, nɛnɛ min bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ nɛnɛ wagati i ka nɛnɛ ta ka bɔ a ma. Kira ye dugawu k'a ye. Sayyidina Ali ko fama wajadtu harran wala bardan mundu dhalika al-yawm, a ko kira ye dugawu k'ale ye don min fo ka taa se ale saya ma, a m'a dɔn funteni bɛ, a m'a dɔn ko nɛnɛ bɛ. O tɛmɛnen kɔ wala ramadata aynaya, ale ɲɛkisɛ fila maa dimi tun, sahaba bɛɛ lajɛlen ni ɲɛ jalabini sara ko Sayyidina Ali kelen ɲɛdimi ma minɛ, a n'a ɲɛkisɛ fila dafalen sara, ɲɛ ka di. A si tɛmɛna san 50 ni kɔ jan kan ka taa san 60 fo ka taa surunya o la. A bɛ miseli don, jari don miseli la su ni tile bɛɛ, a bɛ ka k'a ye. Ɲɛdimi ma minɛ, furakɛ ma da ɲɛkisɛ kan, a ma taa ɲɛ la ten ko ɲɛ lajɛ, ɲɛbɔ ma bɔ a ɲɛ la kabini Ala kɛra a daji to a ɲɛ la don min na. Ko ale Ala kira ye dugawu de kɛ ko Allahumma azhib anhu al-harra wal barda, Ala n y'a ɲini fɛ jɔniya n'o ye funteni ye ani sumaya n'o ye nɛnɛ ye, i k'o ta ka bɔ a ma. Nin fɔlen Sayyidina Ali ko ale ma nɛnɛ dɔn, ale ma funteni dɔn, k'a ta kabini nin don ni dugawu kɛra a ye, ale ɲɛkisɛ fila m'a dimi. Wa ba'atha sallallahu alayhi wa sallam ila Ali ila al-Yaman, Ala kɛra la Sayyidina Ali wele, a y'a ci ka taa Yamanikaw ma qadiyan, k'a ka taa kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Fa qala ya Rasulallah, a ko Ala kira ma, ko Ala ka kira, la ilma li bil qada'i, kiiri tigɛ dɔɔnin tɛ dɛ, a b'a ci don min nin don a y'a sɔrɔ dɔɔnin ma na, a ko Ala kira ma ko kiiri tigɛ dɔɔnin tɛ na dɛ. Fa qala, a ko Sayyidina Ali ma ko o dun nin ma don na, fa dana minhu, Sayyidina Ali ma don a la. Fa daraba yadahu ala sadrihi, a y'i bolo kɛ ka Sayyidina Ali gosi a disi la. Wa qala, tuma min n'a y'i bolo kɛ k'a gosi a disi la, Ala kira y'i kanto a ko Allahumma ahdi qalbahu wa thabbit lisanahu, Ala n y'a ɲini fɛ Sayyidina Ali kɔgɔ disi a dusukun kana kiiri o kiiri mana fɔ a ye i k'a dusukun kana k'o kɔrɔ d'a ma k'o tigɛ. Ala n y'a ɲini fɛ n'a nɛ ye kuma o kuma fɔ a ka kuma ka sabati. Kira ye nin dugawu k'ale ye. Sayyidina Ali ko fa wallahi, kabini kira y'ale gosi a disi la don min ka dugawu k'ale, a ko ma sakattu fi qada'in bayna ithnayn, ni maa fila nana kiiri la ale bolo, a bɛ min fɔ a sigalen tɛ fiyewu, a bɛ min fɔ a bɛ bɛn sababu ma n'Ala kɛra ka disi la gosili ye. Wa qala, ni hadisa in Abu Dawud ye hadisa in lakali, maa wɛrɛ nana ni hadisa in ye. Wada'a sallallahu alayhi wa sallam aliyan min maradin fa qala Allahumma ashfihi Allahumma afihi thumma qala qum qala aliyun fama aada li dhalika alwaj'u ba'du. A ko don la ale banabagatɔ dalen u ye ci bila ka taa ale yɔrɔ ko kira b'ale wele. N'a fɔ kira ye ko Sayyidina Ali banabagatɔ dalen don k'a tɛ se ka wuli, k'a tɛ se a sen kɔrɔ, a tɛ se a bolo kɔrɔ. O yɔrɔ bɛɛ Ala kira ko Ala n y'a ɲini fɛ ka Ali i k'a basi, Ala n y'a ɲini fɛ k'a lafiya. A ye nin dugawu fila fɔ yɔrɔ min, a ko k'u ka taa fɔ k'a wuli. Sayyidina Ali wulila. Sayyidina Ali wulilen kɔ, a ko kira ye dugawu k'ale ye bana min na fo ka taa ale se ale bɛ nin don min na, a bɛ kuma in lakali don min fo ka na se o don bana in ma segin ka na ale ma fiyewu, ni kira ka dugawu sababu ye. Hasibu nana ni hadisa in ye. Sayyidina Ali fa Abu Talibi o banana don dɔ la, a bananen Abu Talibi y'a dɔn Ala kira mɔkɛ n'o ye Abdul Muttalib ye, u b'a fɔ ale ma ko Sayyibatul Hamdi, ale de ye denkɛ cɛ 10 sɔrɔ, denkɛ cɛ 10, o denkɛ cɛ 10 ani denmuso 6 a y'o sɔrɔ. Denkɛ cɛ 10 in Abu Talibi o ni Zubairu o ni Abdullahi n'o ye Ala kira fa ye, o ɲɛ b'a la. Denkɛ cɛ 10 in sɔrɔlen, Abdul Muttalib o nana fatu, o y'a sɔrɔ Ala kira si bɛ san 8 na, kira si bɛ san 8 na. Kira bɔra Abdul Muttalib fɛ yen ka yɛlɛma Sayyidina Ali fa fɛ yen k'a si san 8. Fo ka taa Ala kira si fɛ san 51 na, a bɛ Seyidina Ali fa fɛ yen. O Seyidina Ali fa de tɔgɔ ko Abu Talibi. Ale de tun ye Makankaw ka dugutigi ye, Hasimu denw ka ɲɛmɔgɔ kun don a fa ntayanen kɔfɛ. O Abu Talibi de nana bana don dɔ la, kira b'a fɛ yen. Kira nana a fo. Ala kira ko, Abu Talibi ko kira ma, a ko n balimakɛ den, udu rabbaka alladhi ta'budu an yu'afiyani. A ko n balimakɛ den, i bɛ ka Ala min wele, a Ala deli bana min bɛ n na, a ka bana in ta ka bɔ n kan, a ka n lafiya. O yɔrɔ bɛɛ, faqala, Ala kira y'i kanto, a ko Allahumma ashfi ammi, Ala n y'a ɲini i fɛ, i ka ne binakɛ, i ka a furakɛ, n binakɛ kɛnɛya. Faqama Abu Talib, k'e dugawu kɛ yɔrɔ min kɔrɔ, Seydina Ali fa Abu Talib wulila, ka annama nusifa min iqalina, kɛra komi ni fereke tun bɛ maa la, n'u ye fereke foni ka bɔ i la. Faqala ya ibna akhi, a wulilen n'a kɛnɛyara, a ko Ala kira ma ko n balimakɛ den, inna rabbaka alladhi ta'budu la yuti'uka, k'a bɛ i bɛ k'i ma min bato, n'i ye min fɔ a ye a b'o k'i ye joona dɛ. A ko ne dalen kun bɛ n kun bɛ ɲini ka sa, n bɛ saya de kun jigiyalen bɛ n kɔnɔ. Kabini e ko Ala ma yɔrɔ min k'a ka ne kɛnɛya, a ye ne kɛnɛya yɔrɔ bɛɛ. I k'a dɔn Ala in bɛ, a b'i i ka kuma laminɛ dɛ. Faqala, Ala kira y'i kanto, wa anta ya amma, a ko n binakɛ, e yɛrɛ, la in ata'ta Allah, min kali n'i sɔnna ka tugu Ala kɔ ka Ala bato, la yuti'annaka, i ko ko Ala bɛ ka kumakan nɔ minɛ, a b'i yɛrɛ ta nɔ minɛ. Mumini bɛɛ, Ala ye layidu d'a bɛɛ ma. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, a ko mumini bɛɛ ma, a ye n wele, n b'aw jaabi. N binakɛ, n'i yɛrɛ sɔrɔ ka Ala bato, i mana Ala wele fɛn o fɛn na, a b'i laminɛ. Bayhaqi na ni hadisa in ye, Anas bi hadisa in fɔ. Wada'a sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira ye dugawu kɛ jɔn ye, n'o dugawu kɛra kɛnɛkan ko ye, o ye Abdullah ibn Abbas ye. Abdullah ibn Abbas, Abbas den don. Kira ye dugawu kɛ a cogo di? Don dɔ la, Abdullah ibn Abbas denmisɛnnin bɛ kira kɛrɛfɛ. Ala kira ko, Allahumma faqihuhu fi ddini, Allahumma a'ti ibn Abbas al-hikma wa 'allimhu at-ta'wila. Ala n y'a ɲini i fɛ, i ka Abdullah ibn Abbas k'a lafaamuya diinɛ la. Ala n y'a ɲini i fɛ, Abbas den Abdullah k'a sɔn kodɔn dɔnni na, i ka sigow fasani, i k'o dɔnniya d'a ma. A sɔn kuranɛ dɔnni na, i ka sigow fasani dɔnni d'a ma. Kira ye nin dugawu kɛ. Kabini nin dugawu kɛra, a nana lakali cogo dɔ, Bukhari, min bɛ Bukhari kɔnɔ, Bukhari ta ye, Allahumma ya amma allimhu, e ka Abdullah ibn Abbas la dɔnniya alkitaba kuranɛ la, fa kana habran li ummati bahra al-ilmi ra'is al-mufassirin turjaman al-Qur'an. Ale kɛra mantonw ka dɔnnibagaba ye, dɔnni bajiba. Abdullah ibn Abbas kɛra o ye, tafsiri dɔnnaw kuntigi, a kɛra o ye. Kuranɛ yɛrɛ jalaminɛ y'ale de ye, n'a ye min fɔ o ye komi kuranɛ da ye min fɔ. Tuma min na ni farawo dungew ka kisa la, a ko sayaquluna, Ala ko suratul kahfi kɔnɔ, farawo dungew ka kisa la, ko wajibi don maa minnu bɛ kow ɲɛɲini, u bɛna fɔ salasatun, ko mɔgɔ saba kun ye farawo dungew ye, arabiuhum, k'u naani na, kalbuhum, k'o y'u ka wulu ye. A ko wa yaquluna, dɔw bɛna fɔ khamsatun, ko maa duuru kun don, sadisuhum, k'u wɔɔrɔnan, kalbuhum, k'o y'u ka wulu ye. A ko nin bɛɛ arajuman bil ghaibi, u bɛ ka ko dogolen bɔ. Ko dogolen bɔ ni ye jumɛn ye? I ɲɛ tɛ fɛn min na ka kuma dɔ fɔ, yala na d'a ma. O tɛ, u b'a fɔ ko arajuman bil ghaibi, ka ko dogolen bɔ. Sisan ɲɛdala dɔw bɛ yen, u bɛ fɛn dɔ fɔ, n'a taara den kɔrɔ, karisa bɛ min ye, n ka cɛ, a ye arajuman bil ghaibi de kɛ, a ɲɛ tɛ fosi la, a ye min f'i ye, ɲɛ f'i ye. O kama ko arajuman bil ghaibi, ka ko dogolen bɔ. A ko wa yaquluna, ko dɔw bɛna fɔ sab'atun, ko maa wolonfila don, wa thaminuhum, k'u ka u seginna, kalbuhum, k'o y'u ka wulu ye. A ko o tuma, a ko sa, a ko ma ya'lamuhum, maa si t'u o jate dɔn, illa qalilu, fo n'a kɛra jamanin fitinin ye. Abdullah ibn Abbas ko k'ale b'o jamanin fitinin na, ko maa wolonfila kun don. Farawo dungew ko maa wolonfila kun don, u seginna y'u ka wulu ye. A ko ale, Ala ye jamanin fitinin min fɔ k'ale b'o la, a ka dɔnni sera o ma f'a y'a bari. Ala kira de ye dugawu k'a ye. Ala kira ko a ma ko Ala k'a kɛ diinɛ ɲɛdɔnbaga ye, kuranɛ faamuyabaga ye, sigokanw kɔrɔ a k'o dɔnniya d'a ma. O bɛɛ dɔnni dira a ma. O de y'a to n'ale kumana kuranɛ kan yɔrɔ min na dɔrɔn, u b'a fɔ ko Abdullah ibn Abbas y'a fɔ. Fo tafsiri dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ko tafsiri ibn Abbas, ko Abbas den ka tafsiri, o kitabu bɛ yen. Kuma wa kana wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira ko don la nabiga, o ye dɔnkilidala don, u b'a fɔ ko nabigatul jadi, lamma anshadahu, a nana Ala kira la ka dɔnkili da Ala kira la. Nin don a ye dɔnkili da kira ye min kɛ, a ko wala khayra fi hilmin, wala khayra fi hilmin A ko hɛrɛ tɛ minnu na, dɔnkili fila don, a y'a da Ala kira ye. Tuma min n'a y'o fɔ, kira y'i kanto a ma o yɔrɔ bɛɛ ko la yafdudu Allahu faka, Ala ka n'i da lankolonya, Ala ka n'i da lankolonya. O kuma kɔrɔ ye jumɛn ye? Ko Ala ka n'i ɲun bi. Fa ata alayhi akthara min mi'ati sana, kira ka dugawu kosɔn a ye san 100 sɔrɔ, san 100 dafalen 100 na. Wa huwa min ahsani nnasi saghara, maa maa bɛ dugukolo kan min ka ɲi ta ye, a cɛkɔrɔbalama san 100 n'a y'a dayɛlɛ, ni den dafalen b'a da kɔnɔ min cɛ ka ɲi min ta ye. Ma dugawu bɛ nafa ɲɛ fo ka taa s'a dan na. وسقاه عليه الصلاة والسلام عمرو بن أخطب ماء في قدر قوارير دون صعبة كدق ليه قلنا على كلام نوفي من دنيا صرف جرو بدلا بدلا لما برك مالي بلوك نياكا جيني أي برين كوكا جتا تا جسمالين كاكونو أيو جسمالين من نبي على كلام فرأى فيه شعرة بيضاء فأخذها فقال صلى الله عليه وسلم اللهم جمله. أي مثل نجيدا من منك كلا نسجالي أي توكا تيكون سجلا جي سجمانين كلين أيو يالا أي سجمانين بوك بوك تيكون سجلا أفو على نياني نسجا كارفة كينيا كارفة كينيا نيت أمر بن أخطابي أي سامدي كونانتوني سان سباسرو أبو منسيني كنسيني سجا كلين تالا كلا كدوغوسو سامدي كونانتوني سان سبا يوسرو بمنسي أبو كنسيني سجا كلين تالا أي أدوغو كايري oye ale yɛrɛ Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye san 60 ani san 3 de sɔrɔ, a bɛ fati tuma min san 60 ni san 3 nasa sijɛ kelen kelenw tun bɛ yaala, o sijɛ kelen kelen fana tun man ca dɛ. O yɛrɛ ta a y'o sababu fɔ, a ko fɛn min y'ale sijɛ, a ko sayyabatni hudun wa akhawatuha, a ko suratu Hud aya dɔ de b'o kɔnɔ k'o de y'ale sijɛ a n'a balima minnu bɛ yen, suran 2 bɛ yen, Ala nana fɔ Ala kira ye ko fastaqim kama umirta, tile komi a fɔra i ye cogo min, n'i ko maa ma ko tile, a ko o hami de ye ale kuntigi jɛ, ko sijɛ kelen min filɛ a la dɛ, ko nin hami de y'ale kuntigi jɛ ka tile komi a fɔra i ye cogo min. Anw tɔw ta, i mana tile min hakɛ min kɛ, Ala b'o sara d'i ma. A ko walladina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wusaha, a ko ulaika ashabul janna, maa minnu n'u dara Ala la, u ye baara ɲumanw kɛ, baara ɲuman bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ, a ka ca kosɛbɛ, a ka ca, maa kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ. Sun bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ, saraka bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ, nafila kelen bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ, ka hinɛ fantan na o bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ, ka muɲu o bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ, ka sabali o bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ, a ka ca. Nka i tɛ se k'a bɛɛ kɛ, maa dɔ bɛ yen n'i ko k'o ka tile kelen sun, a ka dɔrɔmɛ 10,000 di Ala ma, o ka nɔgɔ a ma tile kelen sunni ye. Ne kun y'o ka alijinɛ kɔnɔ don da sun ma, i b'a ma o kun ɲin t'a la. Ala k'o dilan, a ko maa minnu dara Ala la n'u ye baara ɲumanw kɛ, a k'u tɛ ni k'i wajibiya f'i seko damajira, a k'o de ye alijinɛ donkɛw ye. O tuma muminu, an kira ta a fɔra ale ye k'a ka tilen komi a fɔra cogo min, a fɔra an bɛɛ k'an ka tilen koyi, nka e tɛ se ka tilen komi a fɔra i ye cogo min, e tɛ se o la. O tuma i bɛ hakɛ min kɛ, ni Ala y'a dɔn k'o y'i seko damajira ye, a b'o minɛ i bolo. O de a bɛ komi ni examen kɛra ni moyenne sɔrɔla, bon ko karisa k'a ye moyenne sɔrɔ ma, i t'a bɛɛ sɔrɔ, n'i y'a bɛɛ sɔrɔ i bɛ kɛ dɛmɛ sa, a bɛɛ tɛ sɔrɔ o moyenne bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'i gagnena, o b'o o moyenne de fɛnɛ bɛ taa ta alikiyama don ka maaw latɛmɛ, Ala m'an latɛmɛ n'o cogo la, Ala k'an bɛn sababa ma. Min tɛ a ye san 93 ni san 3 sɔrɔ, sijɛ kelen t'a a bɔnbɔn si la, kelen t'a kun na. Mamar o ye hadisa in lakali yahudiya dɔ, a ye a ka ɲaamɛ biri Ala kira ye, a ye kira ye min ye yahudiya dɔ de, a ye Ala kira min kira kanu donna a dusukun na, a y'a ka ɲaamɛmuso minɛ k'a biri kira ye, ɲaamɛmuso in birila Ala kira ye, a nana di Ala kira ma ko nɔnɔ filɛ, i ka ko diyara n ye, n ye n ka ɲaamɛ biri, n nana nɔnɔ d'i ma. Kira ye ɲaamɛ nɔnɔ minɛ min kɛ, a ko karisa nin diyara n ye, a ko Allahumma jammilhu, Ala n y'a ɲini fɛ karisa in cɛ ɲa, karisa cɛ ɲa, waswadda sha'ruhu, a y'a sɔrɔ sijɛ kun bɛ ɲini ka bɔ cɛ kun na, si finna nɔrɔ, ni Ala kɛra ka dugawu sababu ye, kunsigi finna nɔrɔ, wa aasha tis'ina sana, a ye san 90 balo, falam yasif, sijɛ kelen ma y'a si la. Ni kira ka dugawu kun dɛ, min kun bɛ bin k'a transformer, ni min binna dɔrɔn dawolo bɛ kɛ ka kɛ cogo dɔ ye, i bɛ nege bɔ mɔgɔw la cogo min na. Ni kira ka dugawu kun dɛ, a ɲɛkisɛ kun bɛ dabiri ɲɛ da la, Ni kira ka duwawu kun tɛ ninnu kun bɛ kari nka mɛ ala ko kira ko ko ala n y'a ɲini ka karisa cɛ ɲa yahudiyakɛ ɲɛ sɔrɔ ni mun ye duwawu ala ka duwawu kira ka duwawu kosɔn yahudiyakɛ fana silamɛyara jaba min kun bɛ a si la o tununna ka cɛ kunsigi ci a ye san 90 dafalen sɔrɔ sijɛ kelenmaya kunsigi la ni kira ka duwawu ye sijɛ de bɛ i nege bɔ mɔgɔ la maa dɔw bɛ yen n'i y'a kunsigi jɛlen natɔ ye a bɛ k'i ɲɛna ko woronin natɔ don kunsigi jɛlen bɛ kɛ ale yɛrɛ sigilen bɛ dawolo dɔw bɛ minɛ ka dɔw dawolo bilen k'u saraki ka bɔ ɲɔgɔn na n'ala ko k'a bɛ maa transformer i yɔrɔnin kelen kira ye duwawu min kɛ cɛ ye cɛ cɛ ɲana fo ka taa ka saya ma ala m'an bɛnna sababu ma wa qala alayhi salatu wa salam li ibn al-hamaq al-khuzai qad saqa nabiyya sallallahu alayhi wa sallam labanan yaro ala kira nɔnɔ kun ka d'a ye kojugu nin fana nin ye sahaba dɔ de ye a ye ala kira delila a ye nɔnɔ biri ka na di ala kira ma nɔnɔ biri de ka di kira ma mun ka di adamaden ye adamaden bɛɛ i ka fɔnɔnkɛya wagati de ka di i ye n'a tɛmɛna i sigilen bɛ miiri i ka fɔnɔnkɛya wagati la ala kira ye duwawu de kɛ sahaba cɛ ye a ko allahumma mati'uhu bisababihi ala n y'a ɲini i fɛ i ka karisa daamu n'a ka fɔnɔnkɛya ye a bɛ fɔnɔnkɛya min na a daamu n'a ye kira ye duwawu min kɛ famarrat alayhi samanuna sana san 80 tɛmɛn'a kan walam yara sha'ratan bayda a ma sijɛ kelen y'a farikolo la nɔnɔ ni fɛn min ka di ala ka jɔn ɲumanw ye n'i b'o d'u ma u bɛ dugawu min kɛ ala bɛ dugawu jaabi sango ala ka nɔ ɲuman nɔnɔ de tun ka d'an ye ni cɛ na nin fɛn na nɔnɔ de biri ka na di ala kira ma a dɔn a ye nɔnɔ kelen minɛ k'a lajɛ a y'a dɔn ɲagami si tɛ nin nɔnɔ la a ye nɔnɔ minɛ min kɛ n'a y'a mɛn ko ala n y'a ɲini i fɛ i ka karisa damu n'a ka fɔnɔnkɛya ye a ye san 80 kɛ sijɛ kelen ma y'a fari a si la don la Fatumata nana ma alakira sallallahu alaihi wa sallam nana wa qad alaha as-sufra min al-ju' min don ama Aisha ama Fatumata kɔngɔ bonyalen b'a kan fo ya fo k'a farikolo sɔrɔ ala ni kɔngɔ fɛ fa nazara ilayha sallallahu alaihi wa sallam alakira ye sigi k'a denmuso kɔngɔtɔ lajɛ wa wada'a yadahu ala sadriha a y'i bolo da denmuso disi kan thumma qala ko kira y'i kanto a ko allahumma musbi al-ja'a la tuji Fatumata bint Muhammadin a ko masa masa min bɛ kɔngɔtɔw lafa masa min bɛ kɔngɔtɔw lafa allahumma musbi al-ja'a kɔngɔtɔ masa min b'olu lafa la tuji Fatumata bint Muhammad n y'a ɲini fɛ Fatumata min Muhammad bɛ i kana la kɔngɔ nin fɔ de Imran ibn Husayn ko fa nazartu ilayhi masa lajɛ wa qad alaha damu ala sufra jeli nana yɛlɛ sɛgɛsɛgɛya min tun b'a farikolo jeli yɛlɛlen kan fi wajiha ɲɛda la wala laytuha kira ala bɛ kira ka dugawu sababu sɔrɔ donc ninnu de ye dugawu ye Yakub al-Isfirani nana ni nin ye wa da'a sallallahu alaihi wa sallam kira dugawu kɛ Urwata don la ye dugawu kɛ ni sahaba kelen nana ko ya ma barik lahu fi safqati yaminihi a ko ala n y'a ɲini i fɛ nin ma nin bolo don marché o marché la safqa de arabukan na marché nafa anw bolo marchandise don ko n'a y'a kini bolo don marché marchandise o marchandise la ala y'i ka barika don o la cɛ in ko famastaraitu shay'an qattu illa rabbihi shay'an kabini nin fɔra don min ale ye fɛn fɛn san ala ye barika don ale a ye sɔrɔba sɔrɔ a la a ye fɛn fɛn feere a ye tɔnɔ sɔrɔ a la n'a y'a san ka na hɛrɛ n'a y'a feere ka bɔ a bolo hɛrɛ ninnu de ye ala kira ka duwawu ye a ye duwawu minnu kɛ wa qala li jarir wa kana la yathbutu ala al-khayl min ye sahabakɛ dɔ ye n'a ye la so kan duguma jɔlen minɛ i b'a fɔ k'a bɛ bin sisan kira y'a ye o don ala kira dun tile kuma moto ko tɛ mobili ko tɛ cɛ ka cɛya bɛ dɔn fali de sanfɛ ɲaamɛ de sanfɛ sokɛ de sanfɛ ni mun duguna tɛ se ka sigi so kɛrɛfɛ kɔrɔ fiyewu kira ye cɛ ye min kɛ a duguna sen sabatilen tɛ kɛrɛfɛ kɔrɔ wa daraba fi sadrihi a y'i bolo ye ka cɛ gosi a disi la a ko allahumma sabbithu waj'alhu hadiyan mahdiyan ala n y'a ɲini i fɛ karisa sabati kɛrɛkɛ la i k'a kɛ kananibaga ye a ka se ka maaw lakana qala fama waqa'tu ala an farasin ba'du ko kira ye dugawu k'ale ye don min n'o tɛ n'ale tun yɛrɛ so kan don o don so b'ale bɔ k'a bin n'o tɛ kabini dugawu kɛra ye a bɛ so boli boli cogo bɛɛ la a ma bin ka bɔ so kɔrɔ a ni ala kira ka dugawu ye o tɛ kabako ye fɛn fɛn tun bɛ yen a tun bɛ denmisɛnw bila u bɛ yɛlɛ so kɔrɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ so la maa tɛ bin ka bɔ so kɔrɔ sɛbɛn la o y'o ye o tun bɛ yan ala ka jɔn ɲuman kun don soko kun ka d'a ye kojugu n'a a nisɔndiya b'a ko denmisɛnw ko cogo o cogo ka di da a y'o kɛ so la dɔ bɛ so boli ka don ka b'a kɔnɔ kɔrɔ ka taa yɛlɛ yan fɛ i tɛ bin so tɛ bin n'i ye ni Ala kira ye dugawu de kɛ nin ye ko Ala k'a ta sabati so kɔrɔ. A ko kabini kira ye dugawu kɛ ale, ale ma bin ka bɔ so kɔrɔ kɔfɛ. Wa qala li Sa'd ibn Abi Waqqas, Ala kira ko Sa'd ibn Abi Waqqas ma, sahaba cɛ tan min n'a fɔra kira ye k'a k'a f'u ye k'u bɛ alijinɛ kɔnɔ, Sa'd ibn Waqqas ibn Abi Waqqas b'o la. Abu Bakr, Umar, Uthman, Aliyu, Talha, Zubairu, Sa'd, Sa'id, Abdurrahman, Abu Ubaida, nin cɛ tan. A fɔra kira ye k'a k'a fɔ ninnu ye ko ninnu bɛ alijinɛ kɔnɔ, ninnu bɛ maa sabanti minnu bɛ manton na, ninnu b'a la. Maa minnu bɛ nin fɔra a ye wagati min, o Sa'd ibn Abi Waqqas, Ala kira ye dugawu k'a ye. Kira ye mun dugawu k'a ye? Ko Allahumma ajib da'watahu, Ala n y'a ɲini fɛ. Ni Sa'd ibn Abi Waqqas n'a ye dugawu kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na, k'a ka dugawu laminɛ. A mana i wele fɛn o fɛn na, k'a ka dugawu laminɛ. Fakana mujaba da'wa, n'ale ye Ala wele dɔrɔn dugawu bɛ jaabi. O de kosɔn Qadisiyya u bɛna minɛ don min, u na se baji ma. A y'a sɔrɔ makan minnu filɛ, makan tɛ ji dɔn, o tɛ ji da la. Madina ka tɛ ji dɔn, o tɛ ji da la. Sahaba minnu bɛ Ala kɛrɛfɛ, u tɛ ji dɔn. U na don baji da la tuma min, kira ye dugawu min k'a ye nin don, Seydina Umaru de kɛlen bɛ k'ale bila kɛlɛ kunna. A ye seli ta, ka arakan fila seli, k'i dɔ ka Ala wele k'a ɲini a fɛ. A b'a ɲini a fɛ, a ka ani cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ka ba tigɛ, foyi kana tunu ye ji la, maa kana to ji la, so kana to, hali minɛn kana to ji la. A ye dugawu kɛ tuma min, a ko ka ba, k'u k'i ka ba ka ni Ala tɔgɔ barikama ye. N'o tɛ, o ye dugawu jaabi cogo ni ne y'a f'i ye, n'i k'a kan sisan, i ni fɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn kun bɛ ji jukɔrɔ ye. Ninnu ka dugawu, ninnu de ye dugawu jaabi tigiw ye. U y'i kɛ baji ta ka ba tigɛ, minnu bɛ ji dɔ nɔfɛ ka t'u minɛ ba kɔfɛ. Maa kelen ma to, hali minɛn kelen ma to. Dɔ ka a bɛ minɛn min na, asɛti min na, o minɛn jifilen cɛra ka bin ji rɔ. Sahaba dɔ y'o o minɛ ka na n'a ye ka na d'a tigi ma. Tigi ko ko ne ka foyi ma to ne, ko n ka jifilennin. Cɛ ko ko ne nana n'a ye a filɛ. Fosi ma to, sabara ma to, fosi ma to. Wa maa t'u la min bɛ ji dɔn. Ni Ala kira ka dugawu don, a ye nin dugawu de kɛ Saad ibn Abi Waqqas ye. O tɛmɛnen kɔ, Abdurahman ibn Awf, a ye dugawu k'o fana ye bil baraka, ko Ala ka barika don a si n'a ka baaraw la. A ko falaw rafa'atu hajaran la rajawtu an usiba tahtahu dhahaban aw fidda. Ko kira ye dugawu k'ale ye don min, o don ko ale yɛrɛ ko n'ale y'a miiri hali n'a bɛna farakurun dɔ kɔrɔta, a fɔ ne tɛna taa sanu sɔrɔ nin kɔrɔ walima wari. Kabini kira ye dugawu k'a ye, n'a ye farakurun kɔrɔta, a bɛ taa sanu sɔrɔ a kɔrɔ, a bɛ taa warijɛ d'ale sɔrɔ a kɔrɔ. Farakurun n'a y'a kɔrɔta kungo kɔnɔ, mana farakuru ye dɔrɔn ka a kɔrɔta, n'a y'a miiri k'a bɛ ka sanu sɔrɔ a kɔrɔ walima wari, a bɛ t'o sɔrɔ a kɔrɔ. Ale de fatulen, sahabaw ye a muso wele, a bɛ fatu don min, a ye Ala kira muso nakɔ foro b'a fɛ, ntamaro foro, a don wari caman don dɛ, misikali kɛmɛ, ba kɛmɛ naani, a feerel'o de la. Ntamaro foro a y'a di Ala kira musow ma. A bɛ fatu don min, Ala ni wari ka c'a bolo. A ye ɲininkali kɛ, bajiri maa minnu ye sahaba minnu ye bajiri kɛ, maa kɛmɛ saba tan ni saba, ko maa joli tora? A don y'a sɔrɔ maa kɛmɛ fila ani maa tan ni saba sara, maa tan, maa kɛmɛ de bɛ yen. O cɛ kɛmɛ min tora, a ye musokali kɛmɛ kɛmɛ d'a kelen kelen bɛɛ ma. Sani musokali kɛmɛ kɛmɛ, a y'o d'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Musokali mugan ye garamu kɛmɛ ye. Musokali kɛmɛ kɛmɛ, a y'o d'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ala kira sallallahu a ye Mudar, olu ye kira tɔɔrɔ, olu ye kabila dɔ ye kira tɔɔrɔ, a kɛlen k'a tɔɔrɔ, a y'u danga. Fa aqahatu hatta akalu alhilhiza, a y'u danga, dangali y'u minɛ san banna ka na f'u ye, u tun bɛ bagan kolo si, bagan kolo k'a si k'o mugu bɔ, ka jeli ka o kɛ saga si kan, ka jeli k'o la, ka kɔgɔ k'o la, u tun b'o de dun. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, Utayba bin Abi Lahab, Abu Lahab denkɛ Utayba, a ye Ala kira tɔɔrɔ, kira y'a danga. Kira ka dangani na, a ko Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika. A ko Ala n y'a ɲini fɛ, wulu caman bɛ e Ala de bolo, wulu dɔ ci, wulu dɔ ci Utayba ma, a ye ne tɔɔrɔ, i ka wulu, wulu minnu b'i bolo, bɛ caman. Ani a n'a mɔgɔw bɔra, u bɛ taa taama, u nana se rapɔriw ye ko warama yɔrɔ don, u ye doniw fara fara ɲɔgɔn kan. A fa ko mɔgɔw ma ko k'u b'a dɔn ko Ala kira y'ale den na, k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan, ale den ka yɛlɛ k'i da o sanfɛ, mɔgɔ tɔw ka to dugu ma, a den ka kisi. Ale hakili la ko ni dangani bɛ i ye maa minɛ ko maa ka force bɛ se k'i kisi o la. Ni Ala ni Ala jɔnw ka dangani minɛ n'i ma bɛ kelen ye, Ala ye fɛn fɛn bonya kana dɔgɔya. N'i y'a dɔgɔya dangani fɔlɔ y'o ye. I fa kana dɔgɔya, i ba kana dɔgɔya. N'i y'o dɔgɔya nin ye dangani premier ye, hali n'i fa ma fɛn fɔ, n'i ba ma fɛn fɔ. Kira kɛlen ka danga, ale hakili la ko dangani min fɔra ko mɔgɔw ka n'u ye hakili to a den na k'o b'a kisi, u ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ tunbunba ye, den ka yɛlɛ k'i da o cɛrɔ. O sunɔgɔlen su fɛ, waraba nana. A nanen, a nana mɔgɔw ɲɛda sumu da la, bɛ sunɔgɔ la. A bɛ min ɲini a b'o, a y'i kunkolo kɔrɔta, a ye kusa mɛn sanfɛ, a y'i pan ka yɛlɛ joli sanfɛ, ka taa sɔrɔ o seyiba dalen bɛ minɛnw cɛrɔ. A y'a yɛrɛ min sɔrɔ, a y'i ta kan, a y'i ta kan ko ko wulu ye n faga, wulu ye n faga. A y'a sɔrɔ wara y'a kan kari, a kan kari la, wara y'i ci ka taa n'a ye, dugu yɛrɛ y'a su dalen fɛ. Wara ma taa n'a ye dɛ, a y'a faga ye. Ala kɛra k'a fɔ ko Allahumma salli alayhi kaliban min kilabika. Ala jɔnw bɛ yen n'u ye danga danga nan b'u bolo, n'u y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka wulu ci ma, a ka wuluw la. Wulu modèle ka ca o. A bɛ mɔgɔw ɲɛna ko sokɔnɔ wulu wulu. O tɛ o. Waraba ye Ala ka wulu dɔ ye, waranikɛla ye a dɔ ye. Saa min bɛ kungo kɔnɔ, Ala ka wulu dɔ ye. N'Ala y'a diya, a b'a ci ma. Ala kɔni ka wulu ka ca o. Adamaden kafiri ye wulu de ye. A bɛ se k'o dɔ ci ma, o b'i fa. Ma b'a ka siran Ala jɔn ɲumanw ka dangani ye. Nin ye cɛ ye Ala kira tɔɔrɔ kojugu de. Abu Lahabi denkɛ, a ye kuma jugu bɛ fɔ Ala kira ma. A ko Ala, ne tɛ foyi fɔ, ne b'a ɲini fɛ dɔrɔn i ka wulu dɔ ci a ma. A ma juguman kɛ o. Maa ye kojugu k'i la, bolo t'i bolo k'a ɲɔni, bolo tigi bɛ yen, bolo tigi ye jumɛn ye? O ye Ala ye. O bolo ka jan bolo bɛɛ ye. Ala wele dɔrɔn. Mumini ka kɛlɛminɛ ye jumɛn ye? A du'a, o ye duwawu de ye. O tuma Naziri Tayi ko ale tun bɛ Oman jamana kan, ale ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam ko kira inni imru'un mula'un bitarabi wa shurbi al-khamri wa nisa'i wa alhat alayna sinuna fa azhabna al-amwala wa ahzalna zarariya والرجال وليس لي ولد فادعوا الله أن يذهب عني ما أجد ويأتيني بالحياة ويهب لي ولدا. فقال صلى الله عليه وسلم اللهم أبدله بالطرب قراءة القرآن وبالحرام الحلال وآته بالحياة وهب له ولدا. قال مازني فأذهب الله عني كل ما كنت أجد وأخذبت عمان وتزوجت 4 حرائر ووهب الله لي حيان بن مازن. رواه البيهقي. من يتسجل مدري يرسم فين ni a ka di Ala ye, maa bɛ kojugu min kɛ i yɛrɛ k'i jɔ i sɔnjugu la k'a fɔ Ala ye, n'i b'a Ala deli k'i sɔnjugu fɔ a ye, i ka dɔn tiɲɛna kɛ. Ale a cɛ tɔgɔ ko Mazin, a bɔ duguma ko fa in ka don. Ale tun bɛ a kelen kɔ Oman. Oman de filɛ, a bɛ a bɛ Émirats arabes unis, a b'o la. Ale Oman Mazin a ko Ala kira ma, ko Ala kira, a ko n ka n jɔ n tiɲɛ la, n sɔn na k'a f'i ye, ne ye maa ye, dɔnkilidakan ka di n ye kojugu, jelimusow bɛ dɔnkili min da a ka di ne ye, n ŋɔnikan ka di n ye, dunun kan ka di n ye kojugu, ni n y'o mɛn dɔrɔn n bɛ nisɔndiya. O tɛmɛnen kɔ, Ala kira, dulɔ min ka di n ye kojugu, Ala kira, musow ka di n ye kojugu, Ala kira. O tɛmɛnen bɛ kɔ, sanji fana na, san nabaliya fana ye anw sɔrɔ, an bɛ yɔrɔ min, sanji na, ja kɛra, bagan o bagan b'an bolo, a bɛɛ sara k'a ban. An musow a n'an denw a bɛɛ fasara, cɛw fasara, den tɛ n fɛ. N y'a ɲini i fɛ Ala kira, diɲɛ kanu min bɛ n dusukun na, n'o ye jelimusow ka dɔnkilidakanw ni ŋɔnikanw ye, n y'a ɲini fɛ Ala wele a k'o ta ka bɔ n ma fɔlɔ. O tɛmɛnen kɔ, a ka sanji caman da an ma, a ka denkɛ di yan. A ye nin fɔ tuma min, kira ye ci k'a lajɛ, a ko i y'i jɔ i sɔn na, ko nin de ka ɲi. O yɔrɔ bɛɛ a ko Ala, n y'a ɲini i fɛ, dɔnkilidakan min ka di a ye, dɔnkilidakan min ka di a ye, i k'o falen kuranɛ kalankan na. Kuranɛ kalankan ka diya ye ka tɛmɛ dɔnkili lamɛn kan ani ŋɔnikan lamɛn kan. Kelen, a ko a bɛ haramu baara minnu kɛ, i ka halala musow d'a ma, ko musow de ka d'a ye. A bɛ a y'o min fɔ, a bɛ haramu sira de fɛ, i ka halala musow d'a ma. O tɛmɛnen, i ka sanji d'a ma, Ala ka denkɛ d'a ma. Mazin ko, a ko walahi, n'ale ye dɔnkilidakan mɛn walima n'a ye ŋɔnikan mɛn, A bɛ minɛ k'a nisi ni kuranɛ kalankan bɔra dɔrɔn, a bɛ nisɔndiya a yɛrɛ ma. A ko Ala y'o k'a ye. O tɛmɛnen kɔ, ale ye hɔrɔnmuso naani furu. A ye hɔrɔnmuso naani furu, bɛɛ ka d'a ye. A yɛrɛ min tɛ da kɛnɛmaya kan fiyewu. A ko o man, Ala nana ji kɛ yen ka nɛɛma jigin yen kan ka hɛrɛ caya. A denkɛ dɔ bɛ yen ko Hayyan bin Mazin, ko Ala y'o d'ale ma, denkɛ ɲɛnama, ko Ala y'o d'a ma. Ko nin bɛɛ kɛra n'Ala kɛra ka dugawu ye. Ma silamɛw, nin don an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ aw ye. فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Wajibi a ka da la ni ɲaamiya a tɔrɔ, an ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ ka dugawu kɛ. An bɛ taa kuranɛ kan minnu lamɛn ani hadisa minnu lamɛn, an k'o kɛ ka dugawu k'a ye. An k'o kɛ yala dayanu na dugawu kɛbaga d'an yɛrɛ ma, parce que Ala tɔgɔ de ye ko dayanu, juru juru sara masa, a tɛ juru don maa la. N'i ye juru min dɔrɔn, a b'o sara. An b'a fɔ: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أي رب العالمين، Ala ka sababu ɲuman k'an n'aw ye.